Ame bela jelen fo ka bela jelen wale ɲuman dɔn laadala sigi min tileganfɛtanaw olu gosilen kɔfɛ an bɛ sigi ni gafow ye kelen ka se ka ta min ye kunnafoni jɛlen an ka to dunkan na ka se ka o di kanubaga ale ni filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa o laadala sigi an b'o o dɔ de la bi min ye gafe sɛbɛnni kɛlen ayiwa dabaji karamɔgɔ olu kelen ka nɔ bila nɔ min n'o kɛra nansarakan na anw bɛ sɔrɔ k'o ta kelen k'a fɔ n'o ye an ka to dunkan a cɛɲi na yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni sɔrɔ kunnafoni yɛrɛ o kana kɛ maa si den kelen negela ye. Ayiwa jɔn kun masirilen don maa minnu n'o olu mago bɛ kunnafoni na ayiwa olu de kunna kan ka fɔni ni kunnafoni yɛrɛ o baara min n'an b'o la an bɛ a fɔ ka bɛɛ fo k'a fɔ kuma dɔ la ani gɛlɛyaw olu fɛnɛ bɛ don gɛlɛya dɔ ye jumɛn ye ayiwa kuma ninnu fɔtɔla an bɛ don finman gasi la walima an bɛ don jɛman gasi la hakɛto bɔrɔfa o bɛ da kuma kan ka a bila bɛɛ lajɛlen o senkɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sɛbɛn fɔlɔ min b'a an ɲɛkɔrɔ o de ye n'o ye Soir de Bamako bɛ bɔ ko 5900 na bi min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga bɛɛ y'a dɔn a fɔra nanzaraka cɛɲini na fo ka tila k'a fɔ min ye bamanankan yɛrɛ la ayiwa maliden bɛɛ lajɛlen ka faamuya sɔrɔ a la. Ayiwa i b'a ye k'a fɔ kalo 14 kɔ o baara kɛlen sɛgɛnnafiɲɛbɔ o waati sera min ni o dira dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ma a yɛrɛ a ka kɛnɛya tigilamɔgɔ fɛ. Ayiwa o baara ninnu na kɛnɛyaso kɛrɛnkɛrɛnnen anw fɛ yen dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a taara yen nɔ min ye ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sabati kunnafoni laban minnu n'o olu sɔrɔla waati laban in na olu b'a yira k'a fɔ ko min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ayiwa fariw kɔni olu jora dɔɔni nka min ye majɛ dɔɔni minnu n'o olu bɛ ayiwa fo ka se ko olu kɛ o bɛ tali kɛ ka se ka a dɛmɛ min ye ayiwa ko tɔw bɛ se ka sabati cogoya min na nanzaraka n'a bɛ wele ko rééducation ko o bɛ taa kɛ so o min bɛ taa kɛ so ayiwa a ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko M5RP ale ni a bɛ fɔ min ma ko video money min ni ale yɛrɛ kɔni dɔɔnin bɛ kojugu ayiwa ni a tugura Choguel Kokala Mayiga kɔ kabi don min na a kɛra premier ministre ye olu de kɔni wulila fuguɲɛ ayiwa k'u ka gulokibaw n'u ka samarabaw a n'u ka vɛsibaw k'olu don u kana ayiwa k'u bila u ka 31 na walima u ka min ye le dimanche à Bamako ayiwa u jɛlen u sanuyalen k'u tilen ten faganya min ye ka taa k'an bɛ taa bɔ an ka karamɔgɔ la an ka mentor la an ka ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ayiwa u se yen nɔ waati min na min n'a ka lakana tigilamɔgɔw ye ni o ye tenitigilakaw ye finitigilakaw ayiwa olu kɔni y'u ɲininka aw bɛ taalen min aw bɔra min a kɛra di mun bɛ ayiwa an y'a mɛn dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ko a tun bɛ kɛnɛyaso la a lafiyara sisan a b'a ka so ayiwa a bɛ k'a ka kɛnɛya baara tɔw k'olu kɛ anw y'a ka tɔnden ye min ye M5RP anw y'a ka video mani ye a mana mun kɛ anw de b'o kɛ video mani k'a sigi ka kuma fɔ réseau sanfɛ o kama n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la an bɛna bɔ a ye ka se ka dugawu don kɛ ko ala ka lafiya tɔ kɛ finitigiw y'a f'u ɲɛna o kuma aw tɛ nanzarakan mɛn wa aw ma sɛbɛnni min ni a kɛra minisiriso fɛ k'a man kɛnɛ wa k'a bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la wa aw m'a mɛn wa min ye kunnafonidilaw ye u b'a ta tubabukan na ni ka tila k'a ta bamanankan na ko a bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la aw t'o kɔrɔ dɔn wa sɛgɛn lafiɲɛbɔ o de don wa maa tɛ don a kan maa t'a ye ayiwa aw nana togoya min na ayiwa an ka tatɔla ye ten tɔ k'u gɛn fo ka tila ka wulu yɛrɛ kɔni su u la nin de kɛra min ye M5RP ale ni Choguel Kokala Mayiga ko a ka video mani dɔ ayiwa k'an bɛ taa bɔ Choguel ye u y'u gɛn u kɔni ɲɛ walen tora sa ko Choguel yɛrɛ ka denbaya bɛ yen olu ma se ka fɛn den kelen fɔ ayiwa a kɛra jigilamisɛnyaba maloyakoba kumasuliko min n'o o taara ka maa kofɔlen minnu n'o olu bɛ M5RP yɛrɛ kɔnɔna la ayiwa fo ka se min ye video mani min fɛnɛ na ale kun dalen b'u kan i b'a ye k'a fɔ u se da la finitigiw ka wuli k'u jɔ aw nana mun na ayiwa u ko k'u nakun fɔ waati min na a ko an ɲɛma la togoya min na a ka tunu ka bɔ anw ɲɛkɔrɔ o togoya kelen na a y'aw teliya o de kɔni kɛra min ye ni an y'o ta Soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara fɛ ni k'a da diɲɛ maa kulo kan
katemo kan alisa ameto o soir de Bamako len kono aywa ntara nana ate dantikeli jan ato kumbo mi metalike Umaru Angoiba aleko Musa Mara kaw akoni akumara tuguni ako ko san 2018 la kale koni masega ke cheboye no ye kalafli president jamana nyema kalafli nga ko san 2023 ka besega ke alebeye aywa chebo ko lure koni chela maye ka fo yananga suma be akli bala mara minye Mali premier ministre no ye Abdoulaye Maiga aywa ale koni ye laseli minke jien keleya tomba o ka nyonye biolon na o keneka o kuma yi akera bandigi ye kage Musa Mara farila o minye Musa Mara toro aywa ale ere koni bora ko ale ka tien ale ka yeta aka famia aywa ka ale koni bo oda Malidun kloka o kuma o nana ke keletike kuma ye aywa o kuma o nana ke dogalima kuma ye ka nyeshi Malima aywa yani Musa Mara ka bo ka fo nya fo ni kunela o maka tayede Musa Mara bolen fle kokura tuguni minye kaseka kuma mi nabe talike ale koni ye afela kaseka olu yere koni yira an be wati mina ani an sigiɲɔgɔn ka tebe geleya o ka do an ni an sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigila ka 40 ani 6 tɔ min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a ma ɲa ko Ivoire ɲɛmaaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ayiwa ko majɛ ayiwa fili dɔw olu de kɔni yera baara yɛrɛ kɔni na k'a sera ten sa Mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ fɛnɛ k'a fɔ ayiwa n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la an k'a fɔ sigiɲɔgɔnya ni balimaya la ka se k'a kuma bɛɛ lajɛlen fɔ ka a ban pewu ayiwa Musa Mara ale kɔni y'a yira k'a fɔ o de kɔni kun ye ale hakilina ye nka an bɛ waati min na ko Côte d'Ivoire ni Mali ko jamana kelen cɛ ani muso furuɲɔgɔnmaw olu de do balimamaw olu de do ayiwa anw funa safinɛ olu de ye ɲɔgɔn ye ayiwa anw man ka sɔn gɛlɛya ka don anw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye tarikuw lajɛ anw bɛ kelen na ka sigiɲɔgɔnya jamanaw sigicogo lajɛ anw ni Côte d'Ivoire foyi tɛ anw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ayiwa gɛlɛya min bɛ yen nɔ bi a man ɲi anw ni ɲɔgɔn cɛ a y'i b'o la min bɛ tali kɛ Bazoum Niger jamana ɲɛma o fana ye kuma min fɔ anw ka ɲɛmaw ma Mali ɲɛmaw ma ayiwa Mali ɲɛmaw y'o jaabili min kɛ k'a kun tɛ ko bari ni Mali ɲɛmaw b'a dɔn k'a fɔ olu bɛ fanga min kɔnɔ maa si den kelen ma kala fili u ye k'u sigi o kama olu yɛrɛ kɔni kun man k'u ɲɛsin nin jaabili ma baarabaw bɛ yen ayiwa ka se ka fɛɛrɛw tigɛ min ye ka se ka malidenw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka se k'o b'o kɔnɔ ko hakilila jiginna ko fanga min bɛ yen bi ko fanga jaso u nana wa o sira yɛrɛ de fɛ wa min ni o bɛ jamana sariya sunba yɛrɛ kɔnɔ ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini ko a bɛ i na komi i ye jamanadenw cɛ k'u fili tasuma de la ayiwa ko fanga jaso a b'o de kofɔ ayiwa k'a yira k'a fɔ aw Mali ɲɛmaa minnu bɛ yen bi u bɛ taabolo min kan a taabolo yɛrɛ kɔni man ɲi ayiwa i b'a ye k'a fɔ jamana gɛlɛya kɔni o caman bɛ a kɔnɔ nka ko ni y'an ka gɛlɛya ninnu lajɛ k'a daminɛ san 2012 la ka n'a bila bi la anw bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ ko jɔn de nɔ don dɛ Musa Mara ko finitigiw nɔ don Mali finitigiw Musa Mara y'i tɛgɛ jɔ u la olu de ye kɛra sababu ye san 2012 la u kan ka baara min kɛ u dɛsɛr'o la u kan ka baara min kɛ o ɲɛdɔnbaliya u kan ka baara min kɛ majɛ min y'o sɔrɔ ko o de ye Mali ayiwa o bila bi anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko o de ye Mali yɛrɛ kɔni bila o kɔnɔna la nin ye Musa Mara ka fɔli ye ko yani an ka ɲɛsin o ma ayiwa kɛlɛtigɛ kumaw kɛlɛtigɛ walew ayiwa kan an ko olu yɛrɛ kɔni dabila k'a tɛna se ka kɛ dɔ wɛrɛ ye jamana ayiwa a kɔni b'o o dafiri dingɛ a b'o o dafiri o de kɔnɔ ayiwa ko anw ko o dabila an bɛ min fɛnɛ la min bɛ tali kɛ a y'a yira k'a fɔ ko baw bɛ yen nɔ anw kan k'an ɲɛsin min ma gɛlɛyabaw bɛ yen anw kan k'an ɲɛsin min ma ayiwa minnu ni jamana mago b'o olu la bi ko o dɔ ye jumɛn ye anw ka kɛ kelen ye k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kan kelen fɔ Musa Mara ko ten a ko transition ye waati min n'a bɛ fɔ a ma ko fanga pouvoir exceptionnel min ni laɲini yɛrɛ kɔni tɛ nka n'i y'a nalen a bɛ bɔ kɔlɔlɔ dɔ de la ayiwa n'a ma ɲa aw binn'o kɔnɔ ayiwa a sera an ka jamanaden bɛɛ de lamɛn ka bɛɛ lajɛlen bɛ se mun na k'o lajɛ ayiwa o de kɔni bɛ se ka jamana dɛmɛ k'a bɔ nɔgɔ la nka an bɛ min ye bi n'u b'a fɔ nanzarakan n'a ma nepotisme n'o ye ka kow ɲɛ ta k'a di n kɛrɛfɛmɔgɔw ma n dɔnbaga n muso dɔgɔnin dɛ walima n muso kɔrɔkɛ dɛ walima n yɛrɛ dɔgɔnin o dalen bɛ sunɔgɔ la baara nana n b'o lawuli k'a d'o ma ko o kɔni anw ɲɛ b'o o de la bi
Musa Mara y'a yira k'a fɔ san 2018 ale ma kɛ cɛbɔ ye nka 2023 ko kow bɛ se ka yɛlɛma dɛ ale bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye nka min ye laɲiniw ye min ye ayiwa ko wɛrɛw ye o de ye min ye ayiwa ale yɛrɛ kɔni ka fanga cɛbɔya ko ale i b'a ye k'a fɔ o baara ninnu ayiwa olu kɔni ni ala sɔnna a ma san 2023 ayiwa ale yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ cɛbɔ ye nka an k'an jija fɔlɔ min ye basigi ale ni sabatili ka se k'an kɛ kelen ye k'an fara ɲɔgɔn kan ani ka se ka min ye gɛlɛya ye n'a bɛ fɔ min ma ko vie chère nasɔngɔ o gɛlɛyali sugu gɛlɛyali jamana kan k'i ɲɛ jɔ la k'i ɲɛsin o ma sisan Wasili sɛbɛnba o de ye Umaru Ongoiba ayiwa min ye Musa Mara ye kuma kɛbaa ye ale ye ka bɛɛ lajɛlen fo halisa min ye halisa an bɛ don k'an tɛgɛ don indépendant kɔnɔna la indépendant ale bɛna i da don min ye jamana sariya sunba kura min ni o b'a la ka dilan ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kun ye sariya ta sariya min ni a dira maa damadɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan ayiwa yaasa min ye jamana sariya sunba ka se ka o dilan cogoya min na i bɛna ye k'a fɔ septembre tile 27 tɛmɛlen ayiwa jamana ɲɛmaa Asimu Goyita a ye kɔni ye sariya wɛrɛ ta sariya min b'a yira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ waati kofɔlen min fɔra fɔlɔ min ye ka se ka sariya sunba in ka dilan o kɔnɔ o waati olu dafara tɛ nka halisa sariya sunba kura in o ma ye a ye kalo 2 wɛrɛ k'o di ni o ye sariya sunba a dilanbaga ninnu ma nka o tɛmɛlen tile 10 walima tile 10 ani kɔ kɔfɛ min ye baara kunfɔlɔw ye a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni banna an bɛ waati min na ka bɛn ni bi yɛrɛ sɔgɔmada ye e ko baara kunfɔlɔ ninnu olu kun man ka taa yira jamana ɲɛmaa la wa min ni a kunnafoniya yɛrɛ ni a bɔra indépendant n'u yɛrɛ fɛnɛ ye kunnafoniya sɔrɔ ka bɔ n'o ye min ye ayiwa jamana ɲɛmaa a yɛrɛ masurunyala mɔgɔ dɔ la a yira k'a fɔ ni sɛbɛn in kɔni dira jamana ɲɛmaa ma n'o o ye an ka jamana ka sariya sunba min dilanna ayiwa kɔfɛ baara jumɛn bɛ nalen ka bɛn ni octobre kalo tile 17 ye ka taa bila tile 25 la ayiwa taama bɛna kɛ ka se maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma tɛmɛkɛ dugu foyi la ko min ka dɔgɔ ayiwa a kun ye mun ye ka se ka sariya sunba in mun sɛbɛnna kɔnɔ yalima mun b'a kɔnɔ malidenw ta don wa malidenw tɔgɔ don wa ayiwa o baara ninnu de bɛna kɛ ayiwa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maliden cɛman ni a kelen-kelen bɛɛ cɛman ni musoman kelen-kelen bɛɛ lajɛlen a yira k'a fɔ sariya sunba in a sɛbɛnni hali n'o y'a sɔrɔ a kun kan ka ban septembre kalo tile 12 o yɛrɛ kɔni tɛmɛlen nka i bɛna ye k'a fɔ min ye gɛlɛya misɛnninw olu yɛrɛ kɔni donna la wa o gɛlɛya min donna la a bɛ fɔ min ma ko référendum n'o ye sariya sunba an b'a fɛ wa an t'a fɛ e ko o baara a tɛna gɛlɛya don o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa bari ka d'a kan min ye tali kɛ kalafiliw la o sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɔra o b'a yira k'a fɔ min ye référendum ye o bɛna kan ka labɛn ka bɛn ni san 2023 marisi kalo tile 19 ayiwa 6 mois ayiwa min ye yanni a baaraw bɛɛ lajɛlen cɛ ɲɛfɔli ni baara wɛrɛw kun kan ka kɛ ni o bɛ tali kɛ AIJ la o yɛrɛ fɛnɛ kɔni sigili nka an bɛ waati min na ayiwa o baara ninnu olu ma kɛ maa 15 min n'o olu kun kan ka sugandi kabini uti kalo tile fɔlɔ o baara ninnu fɛnɛ ma se ka kɛ i b'a ye k'a fɔ sariya sunba kura a sɛbɛnni a ɲɛmaa kun ye professeur Fuseni Samake ayiwa ni kalo 3 in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ye maliden cɛman ni musoman ayiwa u bɛ se ka fɛn fɛn lamɛn u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲininka ka se ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ɲininka kibaruya ni kunnafoni min u y'olu sɔrɔ ka bɔ jamanadenw yɔrɔ la u y'olu de fara ɲɔgɔn kan min ye ka se k'o kɛ sariya sunba ye n'a bɛ se ka fɔ ko nin ye malidenw ta ye malidenw yɛrɛ kɔni bolofɛn don a ko halisa min o sariya sunba min ni sɔn kɛra ma a bɛ fɔ o de bɛna ni Mali ye n'o ye république 4nan o kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ waati tɛmɛlenw na jamana ɲɛmaa min bɛ ka se Alpha Umaru Konare ayiwa min ye Amadu Tumani Ture fo ka taa se Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ Amadu ale ni Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛɛ lajɛlen na ayiwa olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun y'a laɲini u ma se nka min ye cɛmancɛla fanga ye bi an b'o o min kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni ala ye garisɛgɛ don olu ma olu ma yɛlɛma olu sera ka kura ka se ka o yɛrɛ de dilan Mali ye ayiwa Fasili sɛbɛnbaga o kɔni ye Musa Sayon Kamara anw ye min bɔ indépendant kɔnɔna la teliyala ka bɔ indépendant kɔnɔna la an bɛ don ni sɛbɛn ye min ni o ye Nouvelle Horizon ale bɛ tali kɛ min ye jamana 2 min bɛ n'o o ye Mali fo ka taa se Uganda jamana yɛrɛ kɔni ma an bɛ waati min na Mali bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ yaasa ka se ka a teriw k'olu caya min ye
ɲɛɲinini ye ka se ka a teriw k'olu caya min ye ka se ka ayiwa baarabaw ko olu kɛ yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ degun min n'a b'o kɔnɔ n'o ye jadi wale ye ayiwa Mali kɔni ye teri minnu k'a yɛrɛ la o dɔ ye Irisi jamana ye nka bi an bɛ yɔrɔ jumɛn farafinna jamana min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Uganda Mali kɔni y'i ɲɛsin o de ma ayiwa a kun ye mun ye yaasa ka se ka fanga ninnu k'olu fara ɲɔgɔn kan ayiwa mun kɔnɔna la anw bɛ se ka baaraw kɛ baara minnu ni olu laban bɛ kɛ tɔnɔ ye ka ɲɛsin jamana ba o fila ninnu de kɔni ma a yira k'a fɔ jamana fila u ɲɛmaaw u kɔni ye bɛnkan kɛ n'o ye Yoweri Museveni ale ni colonel Assimi Goïta olu y'a ye k'a fɔ anw ka fanga fara ɲɔgɔn kan sisan o tɔnɔ o bɛ se anw ka jamana ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma min bɛ tali kɛ u ka minisiri min bɛ n'o ye Uganda minisiri min ɲɛsinnen b'u ka kɛlɛcɛw ka ko ma ni ale ye Bamulagaki Sipinja ale kɔni ka laseli kɛra nin ye a ko a ye danganiyali kɛ a ye a seereya fɛnɛ k'a fɔ an bɛ waati min na n'o ye Uganda minisiri yɛrɛ ye ka bɛn ni lakana yɛrɛ kɔni ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni nana Bamako yan nɔ kalo 3 tɛmɛlen min bɛ tali kɛ ka se ka kuma ɲɔgɔnya don ani Mali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a laɲini ye ka se ka an fangaw kɛ kelen ye min ye ka se ka finitigilakaw ka baara bako olu ye o yɛrɛ kɛra ka bɛn ni juillet kalo 11 ye ayiwa minisiri kɔni nalen min kɛra ale ni colonel Sadio Kamara u ye ni bɛnkan ninnu kɛ nka o bɔlen kɔfɛ bi an bɛ waati min na tɛgɛnɔbila o kɔni o kɛra jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka sɛbɛn bɔ sɛbɛn min ni a bɛ tali kɛ kalanbolo la ka ɲɛsin ayiwa kɛlɛcɛlakaw Mali ta ale ni Uganda ta olu bɛɛ lajɛlen ma ani formation fo ka taa se kalanbolo wɛrɛw ma a bɛɛ sɛbɛn in a bɛ bila san 5 baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la jamana fila ninnu olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka don min na ni jamana kelen ko k'a t'a la ayiwa kalo 3 de b'i bolo yanni min ye ayiwa contrat kura o ka daminɛ kalo 3 bɛ jamana in kelen-kelen bɛɛ lajɛlen bolo ayiwa hiki hakilina ka se ka i fɛla ko o yira nka bi an bɛ waati min na min ye ni jamana kɔfɔlen fila ye Mali fo ka taa se Uganda ma u kɔni ye tɛgɛnɔbila kɛ tɛgɛnɔbila in n'a kɛra ka taa kɛlɛkɛcɛw olu ka sira fɛ a bɛ kɛ sababu ye kalanbolo Mali ale ni Uganda u b'olu yira ɲɔgɔn na Uganda ye jamana ye n'i y'a jateminɛ ayiwa kɛlɛcɛw la jamana ba don bari n'i ye farafinna yɛrɛ kɔni ta Uganda ale bɛ jɔyɔrɔ min na ale bɛ jɔyɔrɔ min na jɔyɔrɔba a ka bon kojugu donc ni i ye farafinna bɛɛ lajɛlen kɔni ta Uganda ye 15nan ye mais min ye ka se ka diɲɛ n'a korokara bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i b'a ye Uganda u ka kɛlɛcɛw ka baara la olu bɛ jɔyɔrɔ 96 de la ayiwa bi ka dɛmɛ ɲini olu fɛ k'an tɛgɛ di olu ma an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a nafa o bɛ se ka se jamana in fila bɛɛ lajɛlen ma Fasili sɛbɛnba ye Mamadou Touré anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la ayiwa halisa ka bɔ ni Nouvelle Horizon an bɛ segin ka don indépendant kɔnɔna la indépendant ale bɛ i da don min bɛ tali kɛ ayiwa maa dɔ bɛ yen ni ale yɛrɛ tɔgɔ kiiri min n'a tigɛra ka bɛn ni tɛnɛndon tɛmɛlen an kɔrɔ kunu n'o o bɛ bɛn septembre kalo tile 10 yɛrɛ kɔni ma ayiwa a yira k'a fɔ min ye ayiwa Mumuni Jara ale n'a furumuso Kadija Kulibali ayiwa kɔni a yira k'a fɔ Kadija Kulibali ale ye min ye sɛbɛn dɔ y'a fɛ yen a ma se ka mun suguya dɔn Kadijatu yɛrɛ kɔni sirannen kumaw olu yɛrɛ kɔni cayara ka kumaw caya kuma bɛɛ Kadijatu de bɛ kuma misɛnninw na ayiwa o min kɛra o de fɛnɛ ye Mumuni fari yɛrɛ kɔni kalaya ale fɛnɛ ye tɛgɛɲɛ kelen min k'o kɛ ni a muso yɛrɛ la n'o ye Kaja Kulibali ala ka hinɛ a la ayiwa o de kɛra sababu ye Kaja yɛrɛ kɔni ka bana a tɔ yɛrɛ kɔni a juguyara ayiwa u taara min ye furabɔlaw fɛ ka taa lajɛ olu ta tɛmɛlen kɔfɛ a cɛ yɛrɛ kɔni y'a ta min ye ka se ka taa n'a ye kɛnɛyaso la n'o ye Sanando kɛnɛyaso yɛrɛ ye ayiwa u taara ka taa jateminɛ kɛ Segu yɛrɛ mara la ka taa arajo ani fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ nka min ye ayiwa a yira k'a fɔ ka bɛn ni décembre kalo tile 10 waati ye sɔgɔmada yɛrɛ kɔni fɛ ko Kaja min ye a yira k'a fɔ ko ayiwa analyse kɛlen kɔfɛ ayiwa a yira k'a fɔ Kaja yɛrɛ kun mangɛnɛ nka i mangɛnɛ yanni o ka dɔn o y'a sɔrɔ Kaja yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kɔni binna ni binni mun kɛra ayiwa kiiri tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ayiwa ko cɛ ka tɛgɛ min sɔrɔla Kaja la ayiwa o de kɔni kɛra sababu ye Kaja yɛrɛ kɔni ayiwa ale yɛrɛ kɔni taɲala nka kɛnɛya tigilamɔgɔw kelen k'u ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ jaabiw bɔlen nka o y'a sɔrɔ ni kɔni binna a yira k'a fɔ ko Kaja jaja bana wɛrɛ kun bɛ Kaja la
la min ni tɛgɛ in yɛrɛ jɔda tɛ kelen ye n'a bɛ fɔ min ma ko rɛndimi o yɛrɛ juguman kun bɛ kaja la nka o tɛmɛlen kɔfɛ kiiri tigilamɔgɔw kɔni y'u ka baara kɛ ayiwa ɲininkaliw kɛra cɛ la i y'a bugɔ wa a ko ten n y'a bugɔ nka ale kɔni b'a dɔn alalatigɛ de ye nin ye nka ale b'a dɔn ale ka bugɔli o ma kɛ muso in sata ye nka o min kɛra a kɔni ye yafa deliw kɛ ayiwa min b'a ɲɛma fɛnɛ o fɛnɛ ka yafa deliw kɛ ka fara a ta kan nka o bɛɛ la kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye san 4 min ye ka se ka o kɔnte k'o di maa kofɔlen ma bari ka d'a kan a ye baara min kɛ a bɛ fɔ ko coup mortel à son épouse o de kɛra ayiwa maa kofɔlen a datugu sababu ye pasiri ni ne fɛnɛ bɛ dansigi a la bi min ni an sera k'olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'o la tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'olu kɛ a k'olu jidi k'olu caya Usumani Kane an b'a fo ka Magi Kane k'a fo Siriki Ture k'a fo Sabalikaɲi Ture k'o fɛnɛ fo ayiwa min ye Kalu Ture Aja Ture k'o fɛnɛ fo Mayimuna Tarawele Dramani ni ale Dramani Drame k'ale fɛnɛ fo min ye Dede Wane k'a fo ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo Salifu Tarawele k'a fo bɛɛ lajɛlen maa minnu n'o olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ sɔgɔ an na waati bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka kunnafoni ninnu ko olu kow ja anw bolo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa ja ninnu an y'a fɔ a k'u cari ni ala ma baasi kɛ sini ni waati kelen in na